Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جبا وامي أوفوك ولي مندو كدل الله سبحانه وتعالى في الله كهنا أناك كشنا كبركة الله كجدي كشيانين أو كلنا بلا جلنكا أما الله دنيا كفوانغا بواجلو كنكا أمي بمكو غولفو كوننا السلام منو مبي غولفو كوننا وجرا كفرنيونكا ka laylatul qadri shu nyinamaya latiga shu ka wele bla wajulu kalangara uma ukena bla sralu ke ka shu bonya ana karama fo uye an flanie o kena de konna na femunun boray ange je ka baraw sheria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Golfu islamé amba fo ka wale nyimado na ambian shuina ambian alaka kenede kan ambian islamé ka kenede kan ambian an kuntigi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam alega kenede kan donc antese ka kuma damine fanga u bela jelen fo ka wole nyimado amunu sera yano munu mase ka se yano empêchement mo munu soro ka se yano ambe bela jelen fo na u bora yanga taw bolo do fen na nani ala ko tati ben ala ka no yaoye amba bela jelen fo me ani shu in keren asigi en islamé tombe golfu kono yano no groupe musulman di golfu mogo donc on a association sigi en association on a trop d'affaires groupe musulman di golf mais on a essayé ka activité o damine mais en activité kun folo o de kala ni ne ka wajulu kena sigi la truc chou barka mayna ka essayé ka slamo bela jelen wele ka an karamago kulubali ani jallo anyulu wele ulu kana essayé ka chou nyana mayana mais o chou nyana mali konnana faut que anga foli belebele la se anga misriba almamima noye Mohamed Dikoye donc namboro la ambe foli ani bonyada anga parrain kan anga parrain noye Yaya Haidara maître Yaya Haidara biano ambe foli dama no bola ambe foli belebele tengu anga marraine fanana noye madame Dafe Fatoumata Tiraye ame foli lase ale fanama no borain anga président no e Abdoulaye Tchoune ame foli belebele dama parce que uka wuli ka jo anuka timinanja o de ato anye kena sigi donc o foli belebele ambo lasuma no borain aka daga ani association mogo bela jele amba bela jele info mais nan ko ambe foli ka tuguni na ma foli lase Madame Traoré Lalaïcha ani Madame Samake Awa Samake tiena anga foli te seka lasi parce que des muso belebele ba fla nunu uyu chesiri ku timinajia pour que ni shu nga seka waleya pour que association nga seka ke donc amu fo ku wale nyima don ala ka ku ye baraji seben bon anga association na fena amena le ka minute de madoni ke mena kuma association ka objectif kan anga la nyini yere mu anga association a dabora slameya demeni de kama golfu kono na yano ama nyini slameya demeni ka damne golfu kono ya ka bo Bamako Mali kata Afrique fo kata jien fambe na ala ya fanga dama slameya be deme fan amba nyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka an demala bon objectif ba yere mu dawre tere amunu be sigida la yano ambiano amena mais islamia ko kum konona na ami nyogon soro misiru kono kasili mais amma fo isigi islamia la sigida ina bon kon ya essayer kani association association nga baraf kun folo anya essayer ka waru fara nyogon kan amina bashiu de clan ani cheziu ani baraka mino chamambe ina fo deben anka herebe heretana be
sigida la yan nɔ an bɛ basi ninnu ni chaise ninnu dilan a tɛ bila yɔrɔ wɛrɛ an b'a bila an ka misiri yɛrɛ de la donc n'a bilala misiri kɔnɔ an ka hɛrɛ ni hɛrɛ tana mana mɔgɔ min sɔrɔ an ka association b'i ka disposition na an bɛ basi ninnu ani chaise ninnu ani dɛbɛn ninnu an b'a cɛ fi sabililayi ala kama ka taa n'a ye i ka so ka installer pour que hɛrɛ ani hɛrɛ tana min b'i fɛ an b'i dɛmɛ k'a kɛ n'a banna an yɛrɛ ka association mɔgɔ de bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan ka minɛn ninnu cɛ kelen kelen ka taa lasago misiri kɔnɔna na tuguni an ka objectif ba wɛrɛ fana ye dɔwɛrɛ ye an ka misiri depuis a jɔra an bɛ fɛ coûte que coûte ka ambulance ɲɛnama dɔ ɲini k'a bila an ka misiri kɔnɔ parce que ambulance t'an ka misiri la n'ala y'an dɛmɛ an bɛ fɛ k'o fana kɛ bon mun yɛrɛ ka gɛlɛn ma silamɛya kɔnɔna na o ye kalan ko ta fanfɛla ye an y'a essayer an ye ɲɔgɔn concerté an groupe association mɔgɔw an ye ɲɔgɔn ye ka kuma caman fɔ o kan donc an y'a essayer an bɛna école-so dɔ ɲini pour que an musow an'an denw ani an yɛrɛ silamɛya kan u ka kalan u ka alako ɲɛdɔn donc an bɛna o kalan so sigi golf kɔnɔ yan n'ala sɔnna n'a a ko sigira dɔrɔn an b'a lase du o du bɛ yan nɔ pour que u ka se ka bɔ u ka taa kalan kɛ ka alako ɲɛdɔn yanni u ka don laban cɛ donc o foli belebeleba fɔlɔ bɛ yen ani hakilina fɔlɔfɔlɔ minnu b'an na o hakilinaw ye ninnu ye donc hakilina wɛrɛw bɛ se ka na kɔfɛ n'ala sɔnna an b'o da aw tulo kan parce que an ni radio caman baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ko la mais n tɛ se ka kuma bila fo n ka musobaw ani cɛbaw minnu bɛ yan nɔ k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn aw bɔra aw ka so ka na alako la fɛn min ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ an bɛ Sherifila TV mɔgɔw fana n'o y'an ka belebele Sherif Usman Madani Haidara au conseil président ale ka téléso ye an b'u fo k'u barikada olu mun nana fara an kan su in na k'an ka su ɲɛnamaya ala k'a k'u ye baraji sɛbɛn ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan nɔ ala ka a baraji da an bɛɛ lajɛlen ma. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimati. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. An bɛ ala tanu an b'a barikada an sigila hɛrɛ la an ye ala tanu k'a barikada an bɔra ka kumakan minnu fɔ nin bɛɛ lajɛlen ala mankutukanw ye na ala ye bonya di jɔn ma n'i y'a barikada a bɛ ka bonya in jidi an y'a dɔn salon an ye salon Laylatul Qadri kɛ an y'a fɔ ko ala ka san wɛrɛ jira an na an fɛn fɛn sigilen filɛ sisan an bɛɛ kɛla seere ye k'a fɔ ko ala y'an ka duwawu jaabi o tuma an ka fɔ alhamdulillahi rabbil alamin tanu de ka di ala ye la in shakartum la azidanakum wala in kafartum ina azabi la shadidun ala ko n'ale ye nɛɛma dɔ k'an ye n'an y'a barikada dɔrɔn a b'a jidi ala tɛ nɛɛma di maa ma k'a bɔsi a b'o kɛ ka da kun kelen min kan fo ni i nana ala tanu na ala barikada kɔ an sigila kɛnɛ in kan yan nɔ an bɛ nin quartier n'o ye golf ye ka foli di a alimamuw ma foli dilen ko alimamuw ma an bɛ foli di dugutigiw ma foli dilen ko dugutigi ma ka foli di a kabilatigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ an bɛ an ka jamana in yɛrɛ an b'an ka président fo k'a barikada foli kun kan ka fɔlɔ ale la n'o o ye Alhaji Ibrahima Bokari Keita an b'an ka o conseil président fo k'a barikada n'o o ye ala ka jitura ye Sheikh Sherif Usman Madani Haidara an bɛ belebele fo k'a barikada an yɛrɛ ka cɛbaw an karamɔgɔw an b'u fo k'u barikada Fadilatu Sheikh Muhammad Mundir Darami an b'a fo k'a barikada Sheikh Haruna Sangari an b'a fo k'a barikada an ka karamɔgɔ an da sela minnu ma an da ma se minnu ma an b'a bɛɛ lajɛlen fo k'a barikada an bɛna dakuruɲɛ fila min fɔ nin ye laada ye inshallah an ko nka an bɛ ala tanu ala min y'a daminɛ k'a sɔrɔ daminɛ kuma t'a la wa ala in de b'a laban k'a sɔrɔ laban kuma t'a la ala in de bɛ yen nɔ k'a sɔrɔ fɛn fosi ma kɛ yen nɔ wa ala de bɛ yen nɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bannen kɔfɛ wa ala de fɛn bɛɛ bɔla ala de la fɛn bɛɛ y'a ala de ta ye a bɛɛ bɔla ale ala de bolo ale de y'a bɛɛ lajɛlen da wa a bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka segin ka taa ale ala ma wa an ta lezi kɛ yafital kayifufa bila takyifin ala de ye cogoyaw kɛ cogoya ye ka sɔrɔ a m'o cogoya dege danfɛn fɛ ayi k'a fɔ ko ala ka degeli ala ye fɛn minnu kɛ k'i b'o ɲɔgɔn danfɛ la an b'a fɔ ko fa wulila ala bangelen don ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan maa min kalanna min ma kalan bɛɛ ɲɛ bɛ ala la bɛɛ ɲɛ bɛ ala la inna fi kalki samawati wal ardi waqtilafi al-layli wa nahari ayatin li ulil albabi allazina yashkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkaruna fi kalki samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fa aqina azaban nar
ala ko hakilitigi i hakili singa ma dɔrɔn e ka sankolo 7 bili gulongulon cogo lajɛ ɲɔgɔn kan ka masiri ne dolow ye ani tile i y'a faamu ka masiri ne kabanɔgɔw ye ka tile ka va-et-vient lajɛ a sanfɛ ka su kocogo ni dugu jɛcogo lajɛ a sanfɛ masa min y'o kɛ o de tɔgɔ ko Allah saban tɛ se ka ni ɲɔgɔnna kɛ abada dɔnniba tɛ se ka ni ɲɔgɔnna kɛ abada masaw ka masakɛ kelen vive Allah ma ala min sigi a ba ala o jɔyɔrɔ tɛ ale ala la an b'a ɲini ala fɛ ala ka ani sababa bɛn ala kɛra Muhamadu bonya kosɔn sallallahu alaihi wa sallam ala k'a k'a ka alaya kosɔn nin baara min filɛ nin ala tanu a bɛnnen bɛ ale ala de la o kɔfɛ n'an bɛ suratu caya danfɛn kuntigi kan n'o ye Ahmad al-Bashiru ye Zamzamiyu Tihamiyu Mustafa Kudu wallahi ala y'a fɔ cɛ min ma ko kalaktuka li ajli wa kalaktu kalkan li ajlika falawlahu ma kalaktul kalaiki Muhammadu ne e da ne yɛrɛ n ka se ka n yɛrɛ ala de jabo a y'a daminɛ ko kuntum kanzan makhfiyan lam u'raf falama ahbabtu an u'raf fa kalaktu kalkan fata'arrafu ilayhi fabi arafuni ko ala kun ye sanu damandɛgɛ dogolen ala ma si dɔn fima ma kɛ fima ye jɛma ma kɛ jɛma ye i bɛ min dɔn o kun tɛ yen sankolo kun tɛ yen dugukolo kun tɛ yen larusi kun tɛ yen kurusi kun tɛ yen kalimu kun tɛ yen ala kun b'a ka alaya la wala la arshi wala kurusi wala sama'i wala janna wala malaikatu wala i bɛ min dɔn o kun tɛ yen i tɛ min dɔn o kun tɛ yen ala kun b'a ka masala a b'a yɛrɛ tanu la ilaha illa ana kana perese ma la ilaha illa ana n'a ko ko ma fɔ ite fana bɔla ne la ala kun b'o de fɔ a ye san caman san ba caman de k'o la falama ahababtu an u'raf kuma min na ala y'a kanu ale ka dɔn k'a tanu kan ka danfɛn da min b'a ale ala tanu objectif kelen pe dɔrɔn o de bɛ se ka ala yira diɲɛ bɛɛ la o kun ye jɔn ye n'o ye Aminata den a ye ala kira dalen min kɛ ala kira dalen donc sɔrɔfɛnw kɛra sɔrɔfɛn ye kɛfɛnw kɛra kɛfɛn ye kuntigi yela dafɛnw bɛɛ lajɛlen na alhamdulillah n'o o ye Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam kira nɔrɔ dalen i kɔfɛ de ala sɔrɔla ka k'a ye ala kira nɔrɔ da pour que a ka se ka ale ala yɛrɛ k'a ka alaya jabɔ ala kun dérangelen don a ka alaya la tuma min na a y'a kanu a ka masaya ka bange ala ma se ka lafiya fewu f'a ka ala kira de da kira k'a fɔ o de kama kira o kira ci la a bɛɛ lajɛlen ye layiru minɛ ala bolo k'a fɔ n'u tile ni ala kira tile bɛnna olu b'u ta bila u bɛ kɛ ci u bɛ kɛ mantu ye donc ala kira de y'a fɔlɔ ye i y'a faamu ala kira dalen donc ala sɔrɔla ka danfɛn bɛɛ lajɛlen da ka bɔ ala kira nɔrɔ la ka sɔrɔ a ma kɛ ni tigɛli ni nakasili ye n'an ko k'an bɛ taa o kuma kɔ so kuma bɛ jɛnya babu in ye jumɛn ye an bɛ yɔrɔ min na bi o kɔfɛ an ye barikada kɛ an ka sehu ye n'o ye Sheikh Ahmad Tijani n'i y'a mɛn ko Alhaji Mukadam Hamidu Kulubali Sheikh Canen ka garibukɛ don an bɛ ala tanu an b'a barikada Shirifo ka garibukɛ don an bɛ kalo min na n'o ye Shahru Ramadan n'i y'a sɛbɛn ko Ramadan o yɛrɛ bɛ kuma fɔlɔ de ra'u min bɛ Ramadanu na o ra'u mina rahmatullahi ra'u ye o dalen don ka bɔ ala ka hinɛ de la sunkalo ye hinɛ kalo ye ne hinɛ fɔlɔ ko hinɛ kalo don hinɛ bɛ kɛ cogo di setigiw ka hinɛ sentanw na dɔnnibaaw ka hinɛ kunfɛnw na ka ala ka diinɛ lase a lase cogo la i y'a faamu ka kumaw teliya sɔn nin ra'u yɛrɛ an bɛ so ban nin kuma kan ala ka hinɛ hinɛ belebeleba o ye ala kira di o de kama ala ye ala kira di kira mantow ma alhamdulillah ala kira dila ala kira mantow ma a fɔra ala kira de ma wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin donc sunkalo dila an ma ka kɛ ala ka hinɛ ba di i y'a faamu sunkalo an k'an jija se bɛ min ye ne se tɛ dɔn ye e ka hinɛw la o kɔfɛ jumɛn dalen b'o kan ne ra'u banna mimun de bɛ na min maghfiratullahi o mimun bɔlen bɛ ala ka yafa de la sunkalo kɔnɔna la n'an ye ala ka hinɛ sɔrɔ fantanw setigiw ka hinɛw la dɔnnibaaw ka hinɛ ka ala ka diinɛ lase a lase cogo la donc ala ka yafa mɔgɔw bɛna faamuyali sɔrɔ diinɛ la diinɛ bɛ minɛ ka baara k'a kɛ cogo la ala ka yafa fɛnɛ de fɛnɛ bɛ na ka na se an ma donc dawudi min b'a la o de ye min damanullahi o de ye ala ka garanti ni ala hinɛna la ala ka tila ka yafa ma ala bɛna mun de damanu ta an ye mun garanti ta an ye ala bɛ arijinɛ de garanti ta an ye donc nin baara ɲuman in ni nin ko ninnu bɛɛ kɛlen kɔfɛ ala bɛna arijinɛ de garanti ta an ye alifu min b'a la ayinu alifula min b'a la min ulfatullah o de bɔlen don ala ka
deli ɲɔgɔnya la insha Allah ala ka deli ɲɔgɔnya olfatu ala ka olfatu an kun tɛ sun kɛ ka caya an cɛsirilen kun tɛ bato la ka caya an kun cɛsirilen tɛ ala welew la ka caya mais sunkalo kɔnɔna la sun nana ka an bɛɛ ka wajibi ye i y'a faamu fantan k'a dɔn k'a fɔ ko faama k'a dɔn ko fantanya ko degun dɔ b'a la ko dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ wallahi ko bɛ ala ka u bɛ kɔngɔw la dɔw bɛ minɔgɔw b'u la u seko ye min ye a fɔla ko ka hinɛ u la u yɛrɛ ka ko in dɔn nɛnɛ ka gɛlɛya dɔ lajɛ ka fɛn dɔ se to i ye ka o tigɛ i la dumuni duman se b'i ye k'a tigɛ i la i y'a faamu bɔrɔ duman se b'i ye i furumuso fɛ waati bɛɛ la ka nin bɛɛ lajɛlen tigɛ e la sunkalo kɔnɔna la mun kelen kama ala yɛrɛ batoli kama donc n'o kɛra i bɛna ala ka deli ɲɔgɔnya sɔrɔ ala jɔnw ma ala sɔrɔ fiyewu fo y'o tigɛ ka bɔ ala la ka don kaliwa la n'i ye kuranɛ lajɛ ala ye kira caman bila o baaraw ɲɔgɔnna la dɔw ka denko gɛlɛya la a fɔ k'u k'u tigɛ mɔgɔw la fo tile saba kana kuma maa fɛ u k'u ta bɛɛ kɛ ala kosuma na ala batow ye sunkalo in kɔnɔna la an kɛlen bɛ ka an tigɛ bi sunkalo kɔnɔna la kuranɛ tafsiru bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ i y'a faamu wajibiw bɛ ka kɛ alhamdulillah donc ala ka deli ɲɔgɔnya an b'o sɔrɔ ni ala ka deli ɲɔgɔnya sɔrɔ mun bɛna da o kan nunu min b'a la o bɔlen don min nuurillahi ala ka nɔrɔ de la nunu in o bɛ nuru de kofɔ donc nin baara in bɛɛ kelen kɔfɛ ala ka hinɛ sɔrɔlen ala ka yafa sɔrɔlen ala ka garanti sɔrɔlen ala fɛ deli ɲɔgɔnya sɔrɔlen an bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ nɔrɔtigi de ye an bɛ mun fɔ silamɛ jama ye su in na an b'a fɔ ko nɔrɔtigiw aw ni su nɔrɔtigiw aw tɛ yan wa sunkalo caman t'a la bilen koyi baarakɛla koyi o kɔfɛ an bɛ ala tanu ka barikada ala kɛra ko an ma nabi ɲuman nkalontigɛ bali a ko man faraha bi dukhuli ramadani haramallahu jasadahu ala nirani ko ni maa min nisɔndiyara sunkalo ka donni na dama dɔrɔn ko ala b'o tigi sogo ka haramu jahanama tasuma ka sabu da ka sunkalo ko belebelebaw de b'a kɔnɔna na i y'a faamu ni ala kɛra manto min nisɔndiyara sunkalo ka donni na ala b'o tigi sogo haramaya jahanama tasuma ka da mun de kan iza jaa awalu laylatin min ramadan ni sunkalo su fɔlɔ ko o de jɔla ko kalo yela yaqulu lahu ta'ala ala bɛ kumakan damakan wele kan damadɔ dɔ fɔ ka bɔ sankolo sanfɛla la ne fa ne ba a y'a kulomada ka lamɛn ala b'a fɔ man zal lezi yuhibbuni fanuhibbuhu segu ngi kana perese ma a b'a fɔ man zal lezi yatlubuni fanatlubuhu wa man zal lezi yaghfiruna fanaghfiru lahu a b'a fɔ ala b'a fɔ cogo di a b'a fɔ ko jɔn de kelen bɛ yen n'o o bɛ anw masa ka anw kanu n'i ye ala kanu dabara dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ wuli k'i cɛsiri ka taa ala ko baaraw kɛ yɔrɔ la o de b'i ka kanu jira ko jɔn de bɛ anw ala kanu anw yɛrɛ fana ala k'i kanu a bɛ tila k'a fɔ a b'a fɔ ko jɔn de bɛ n'o bɛ anw masa kanu n'i ye anw kanu anw yɛrɛ k'i kanu i y'a faamu a bɛ tila k'a fɔ ko jɔn de bɛ n'o bɛ anw ɲini n'i ye anw ɲini anw ala yɛrɛ k'i ɲini ala bɛ tila k'a fɔ jɔn de bɛ yen nɔ n'o bɛ ne ala yafa deli ne ala ka yafa o tigi ma i y'a faamu donc a b'a fɔ ko ala bɛ nin weleda ninnu kɛ ko jɔnw ka sɔrɔ donc kɔnɔna la ni maa ma wulila k'i cɛsiri ala ko baara la i bɛ ala ka kanu sɔrɔ i bɛ ala ka yafa sɔrɔ i bɛ ala ka bonya sɔrɔ o de kama ala kira ko sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah an b'a ɲini ala fɛ ala ka ni sababa bɛn bi kurumati shahru ramadani ni bonya in ne karama min filɛ ni fɛn fɛn fɔla ala ko k'a b'a bɛɛ lajɛlen kɛ ala kɛra manto ye sunkalo de bonya kosɔn donc sunkalo ye fɛnba de ye sunkalo kɔnɔna la ni sunkalo tɛ ala hijabu min b'an ni ala cɛ maa si t'a ba hakɛ dɔn ko ni sunkalo su fɔlɔ jɔra ala bɛ jigin ka na dafa an ka nin sankalo laban in na a bɛ nin weleda in de kɛ jɔn de bɛ yen n'i bɛ ne kanu ne ala yɛrɛ k'i kanu jɔn de bɛ yen n'o bɛ ne ala yafa deli ne ka yafa o ma jɔn de bɛ yen n'o bɛ ne ala ɲini ne yɛrɛ ala ka n ka o tigi ka ne sɔrɔ mako b'a la k'a fɔ n ye n k'a bɛɛ lajɛlen dilan donc cɛsiri kalo jɔra bonya kalo jɔra fo ka na se an bɛ su min na na an ye sira fara dɔɔni ka dɔ fɔ sunkalo bonya de la sinon an bɛ su min na leilatul qadri don an bɛna se a ma a tɛ jɛnya i y'a faamu ko ni sunkalo kalo jɔra ala kira ko law ta'allamu ummati ma fi ramadani latamannaw an takuna sanata kulliha ramadanu ko n'ale mantonw y'a dɔn k'a fɔ ko sunkalo kɔnɔna la ko ala kelen bɛ ka bonya min kɛ ale mantonw ye ka an bɛna kanu k'a fɔ ko ala ka san munmɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sunkalo ye i y'a faamu ka da mun de kan barisabula ka da kan
li'annahu نعم ka fo ko sunkalo mana jɔ أها li'anna al-hasanata نعم fihi Aha. mujtami'atun Hey. i ka dɔn ko baara Aha. ani bonya ni karama ko sɔnfɛn belebele caman ni faralen don ɲɔgɔn kan sunkalo kɔnɔna la Hey. i y'a faamu Aha. wa ta'atuhu Naam. maqbulatun Aha. i k'a dɔn a tuubi fɛnɛ Ah. n'o y'a sɔrɔ maa min ni o y'a sɔrɔ i ka taabolo kun man ɲi Aha. n'i tuubila e de kun bɛ jurumu kow la e kun bɛ ala sɔsɔ kow la Aha. sunkalo la ka segin ala ma Naam. maqbulatun k'i b'a sɔrɔ ala ka yafa Aha. o tɛgɛ diyanen bɛ ka a tigilamɔgɔ kɔnɔ Hey. an b'a ɲini ala fɛ ala ka ni sababa bɛn آمين i y'a faamu أها wa zunubu نعم mustaghfirahu أها jurumu min fɛnɛ n'i y'a k'a kɔnɔ Aha. wa dawatuhu Ah. mustajabatun Aha. duwawu min bɛ k'a kɔnɔ sunkalo kɔnɔ Aha. o duwawu bɛɛ lajɛlen Aha. minɛlen siga foyi t'a la Hey. wa zunuba Aha. maghfiratun نعم jurumu min fɛnɛ bɛ k'a kɔnɔna la Aha. ala yafalen don a jurumu bɛɛ lajɛlen ma Okay. wali jannatu mushtaqatun Aha. lahum Ah. wa arijinɛ yɛrɛ bɛ sama alakira mantow nɔfɛ Aha. k'a fɔ ko ala k'a to Aha. ale ka bɔ i kana diɲɛ kɔnɔ ka na an minɛ ka don a kɔnɔ sunkalo kɔnɔ tellement que a b'an kanu Est-ce que o kɛlen min kɛ Aha. sababu ya alakira ɲininka Sallallahu ko alakira alaihi ko wasallam. arijinɛ bɛ sama kira mantow nɔfɛ ne mun fɛn Aha. i y'a faamu Naam. alakira ko Aha. sallallahu alaihi wasallam Wasallam. a ko aljannatu Aha. aljannatu mushtaqatun ila arbatin nafarin Aha ko sunkalo mana jɔ arijinɛ bɛ sama ka na alakira mantow nɔfɛ Naam. ne kun ye 4 ye Aha a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye Naam. o de ye taliyil qur'an Hey. mɔgɔ minnu bɛ kuranɛ kalan Aha. sunkalo kɔnɔna la Naam. a kɛlɛ i bɛ taa kalan kuranɛ tafsiri jigiyɔrɔw de la o Aha. a kɛlɛ i b'a kalan i kelen ka so kɔnɔ o Naam. a kɛlɛ i b'a kalan jamakulu dɔ de cɛla o Aha. arijinɛ de samalen don e nɔfɛ Hey. ko fɔ a ka jigin kɛ e bila a kɔnɔ sisan san Allahu i y'a Akbar. faamu Aha a filanan ye jumɛn ye Aha. o de ye hafizu lisani O di? maa min y'a nɛnkun taga ka bɔ batarakow ma Aha. ani maa kɔrɔfɔw Hey. ani juguyaw Aha. ani kumalankolonw ma Hey. sunkalo kɔnɔna la Aha a sabanan ye jumɛn ye Naam o de ye mut'amul ji'anu Aha. maa minnu bɛ yen nɔ Naam. alhamdulilayi n'o o bɛ sentanw Aha. ka dɛsɛbagatɔgɔw la dumuni Aha maa min ka baara mana k'o ye sunkalo kɔnɔna la Naam. arijinɛ bɛ sama ka na o tigiw nɔfɛ Okay. donc a naaninan Aha o de ye as-sa'imina Hey donc o ye sunkɛlaw ye Aha donc nin ye bonyaba camanw ye k'a fɔ sunkalo kɔnɔ Naam n'an ko k'an bɛ nin kumaw fɔ Aha. k'an bɛ don ni sunkalo dɔrɔn ye Aha. walahi n bɛ min fɔ aw ye Ah. so bɛ ban an na Aha. k'a sɔrɔ an ma se an ka muradu ma Siga t'a so la. in n'a ye leilatul qadri Hey. o ye so belebeleba ye Aha. an bɛna kumakan duman fɔ aw ye Aha ka kisa duman fɔ aw ye Naam ka sɔrɔ ka sira ɲini Aha an b'a ɲini ala fɛ ala k'a ni sababa bɛn Amin leilatul qadri Aha fɛnba don Okay. mun de kɔsɔn dɔnnibaaw ye leilatul qadri ta k'a bila Aha sunkalo tile 27 su la Aha kɔrɔba de bɛ nin na Okay. an faw an karamɔgɔw Aha k'o tɛ ten Siga t'a la. fosi ma kɛ ten Aha ilmu min kulli shay'in afdalu min jahli Hey diɲɛnatigɛ ko ko ɲɛnɛ k'a kɛ k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ Aha man iltasala bil mutasili Ah. intasala O di? wa man iltasala bil mufassili Aha. infasala Okay. an n'i bɛ tugu maa la Aha. i k'a kɛ maa tugulen n'o kɛra i bɛ tugu Siga mais t'a n'i la. tugula maa tigɛlenw na i bɛ tigɛ Aha cɛw dɔnni cɛw Aha u ma nin ta kun fɛ fiyewu Siga t'a la. kun fɛ fiyewu Aha u y'a ta mun de kama Naam n'i y'a ta k'a lajɛ Aha n'i ko ko n'i ye kuranɛ in kalan Aha leilatul qadri a fɔlen bɛ bimana kalamu leilatul qadri Aha. leilatul qadri yɛrɛ kumakan Aha. a joli bɛ suratul qadri kɔnɔna la Okay. ina anzalnahu Aha. fi leilatil qadri Aha o tɛ kelen ye Kele wa ma adraka ma leilatul qadri Fila o tɛ fila ye Aha leilatul qadri khayru min alfi shahr Okay. donc o ye saba ye Aha an bɛ jɔ yen fɔlɔ Naam o kumakan saba Aha. ni ne kɔsɔn u y'a ta Naam k'a kɛ 27 ye Okay. wuli cogo t'a la Aha i y'a faamu Naam u ye leilatul qadri ta k'a kɛ 27 ye ka da nin dalu kan Aha. sinon alakira y'a yira an na Ah. k'a fɔ k'an k'a ɲini nombre impairw kɔrɔ Okay. Impair voilà Aha. k'an k'a ɲini tile 21 Naam ni a ma sɔrɔ o kɔnɔ Aha. k'a bɛ sɔrɔ 23 Ah. n'a ma sɔrɔ o kɔnɔ Aha. k'a bɛ sɔrɔ 25 Naam. n'a ma sɔrɔ o kɔnɔ Aha. a bɛ sɔrɔ 27 Aha. n'a ma sɔrɔ o kɔnɔ Ah. a bɛ sɔrɔ 29 na Aha i y'a faamu Ah. alakira ye nin de fɔ an ye Aha. mais dɔnnibaaw bɛnn'a kan Naam ka taa ta Aha. k'a kɛ nin waati in ye ka da mun de kan Aha o kɛla jumɛn ye leilatul qadri kuma répété la 3 fois Aha. sura in kɔnɔna la Okay. n'i ye lettres ta Aha. alphabétisation Naam n'i ye alphabétiw ta ni alphabétiw sa minnu bɛ leilatul qadri la Aha. i y'a faamu harfu Ah. n'i y'a harfu compter a bɛ bɛn 9 ma Aha
ni y'a compter a bɛ bɛn 9 ma dɔnnibaw bɛ yan a y'a compter k'a lajɛ i y'a faamu a bɛ bɛn 9 ma o 9 sigiyɔrɔma 3 9 sigiyɔrɔma 3 o bɛ bɛn joli ma a y'a compter 27 o don wa alhamdulillah ni ye dalu ye tasawufu cɛw fɛ iza kafatil qulubi kanatil kifafan ne dusukun siranna ala ɲɛ dɔrɔn ala b'a ka gindo dugulenw jira la cɛ minnu siranna ala ɲɛ olu ka tamasiyɛnw olu de ye nin ta ka taa a kɛ ka bɛn ne nin ye i y'a faamu laylatul qadri sababu nuzul hazihi suratu sababu nuzul min bɛ sura in jiginni la an bɛna an da don o la ani ibn abbas radiyallahu anhuma annahu qala zakara jibrilu alayhi salam salim عند النبي صلى الله عليه وسلم عبدا يقال له شمعون الغزي جبريل de jigina dongale kana ala kira sigilen sɔrɔ a ka sahabaw cɛla Seydina Abubakar Sidiki bɛ yen Umaru bɛ yen Tolata bɛ yen Zubairu bɛ yen Saada bɛ yen Sayidu bɛ yen i bɛ minnu dɔn olu bɛ yen Aliyu bɛ yen cɛba cɛ ŋaraw sigilen bɛ ka ala kira lakaro o kɛlen Jibrila jiginna ka n'a fɔ ala kira ye ka na cɛ dɔ ka kibaruya fɔ a ye ko cɛ in tɔgɔ ko Sam'unul Ghazi Sam'un ka ale o ye cɛ ye cɛ min na a kɛra kɛlɛkɛla ye i y'a faamu wa huwa ghazda al-kuffar wa alf shahrin wa kana ale ye kɛla maa ye a bɛ kafiriw kɛlɛ kalo 1000 kɔnɔna la Sam'unul Ghazi a kɛra kɛlɛkɛminɛ min tun bɛ Sam'unul Ghazi bolo wa kana silahuhu li hayyal jamali ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo de tun b'a bolo a bɛ kɛlɛ kɛ n'u ye ni cɛ in kɛla cɛ farimanba ye ka kɛ ala dɔnba ye a ye kalo 1000 kɛ a bɛ ka kafiriw faga a bɛ k'u faga mɛ a bɛ kɛlɛ kɛ ni fɛn min o yɛrɛ ye kabako ye ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo de b'a bolo a bɛ ka kafiriw kɛlɛ n'u ye i y'a faamu o ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo a bɛ kafiriw kɛlɛ n'a ye cogo di kalo 1000 kɔnɔna la Sam'un wallahi kabakoba de bɛ nin kisa in kɔnɔ k'a fɔ ne fa ye ne baw a y'aw kulomajɔ aw ka lamɛn dɛ a ye mankan dabila kisatigi ko ko kullama daraba al-kuffaru bi hazihi al-lihayya qutila ma la yuhsa adadahu ko kuma o kuma ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo min b'a bolo ne Sam'unul Ghazi n'a y'a kɛ ka kafiriw bugɔ a bɛ kafiri maa ba caman de faga walima 100 caman bugɔ ko 1 pe la ale 1 pe de wulila k'a kɔgɔ da kafiri jamakulu la n'a ye fɛn min b'a bolo bamuru t'a bolo bombe atomique t'a bolo i y'a faamu i bɛ min dɔn o t'a bolo ale kelen a bɛ kɛlɛ kɛ ni ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo de n'a ye ɲɔgɔmɛ dagala kolo in kɛ ka kafiriw bugɔ k'a ka bugɔ ko kelen k'a bɛ maa caman faga a ye hakɛ to a ka lamɛnni kɛ kisa kana taa k'aw to a ye hakɛ to a ka lamɛnni kɛ sigiyɔrɔ ka ca ne bɔ i y'a faamu n'a ye ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo in kɛ k'u bugɔ siɲɛ kelen a bɛ mɔgɔ caman de faga o la a bɛ caman faga u la cogo di ala ka ne sababa bɛn an y'o kuma de fɔ n ko ni alajɔnba in ni waliyukɛba in ni sufi kangaranba in a ye kalo 1000 kɛ a bɛ ka kafiriw kɛlɛ mɛ a ka kɛlɛkɛminɛ bamuru t'a bolo flèche t'a bolo tama t'a bolo marifa t'a bolo bombe atomique t'a bolo mɛ ale kelen pe a bɛ ka jihadi kɛ a bɛ ka kafiriw kɛlɛ a bɛ nin kɛlɛ in bɛɛ la a b'a kɛ ni ɲɔgɔmɛ dagala ka kolo di n'a ye ɲɔgɔmɛ dagala kolo kɛ ka kafiriw bugɔ ko kelen kɛ k'a ci ko kelen a bɛ maa caman de faga i y'a faamu an bɛ ala tanu an b'a barika da ko n'a y'o kɛ tuma min na n'a ye bugɔ ko kelen kɛ a bɛ maa caman faga mɛ a bɛ bugɔli kɛ cogo di gindo de b'a bolo n'a y'a fɔ a la a b'a kɛ ka kafirikuru jamakulu lajɛ a b'a keri ka don u cɛ la n'a ye ɲɔgɔmɛ dagalakolo in keri ka don u cɛ la dagalakolo in bɛ taa a bɛ munumunu ka taa n'a sina maa min kunkolo ma a b'o kun ci n'a sera maa min kɔnɔ ma a b'o kɔnɔ sɔgɔ ka bɔ n'a ye maa sɔrɔ a b'o tigi faga i y'a faamu jamakulu mana jɔ cogo o cogo kɛlɛ in cogoya kun y'o de ye n'a jamakulu jɔla n'a ye a ka fɔta fɔ la k'a keri ka don jama cɛ la n'a ye maa a bɛ ɲɛsin kafiri dɔ kunkolo ma a b'o kunkolo pɛrɛn ka b'o kɔfɛ ka taa min b'o kɔfɛ a b'o gosi ka taa fo ka taa se jama dan na a bɛ tila ka munumunu ka ɲɛsin a natɔ b'o faga tuguni a bɛna don a tɛgɛ kɔnɔ tuguni cɛ in kelen pe tun bɛ kafiru masiba nin cogo de la a ye kalo 1000 de k'o la mɛ o t'a bannen fa iza atasha ni minɔgɔ kun y'a minɛ fa kuruju o min ma o di ila asnani ma ul azbun ni minɔgɔ y'a minɛ dɔrɔn cɛ in minɛ k'a to kɛlɛ la a y'ale ka besoin kun tɛ k'a bɛ taa ji minɛ ɲin bɛ bɔ ɲɔgɔmɛ dagala ko kolo yɔrɔ min na a b'o ɲɛsin a dama ala bɛ ji sumalenba bɔ o kɔnɔ a b'o min a kɔnɔ fa
a kono falen ula ne ko fena mine wa iza jaa yunbitu minhu al-lahm fa yaquluhu ne ko fena ya mine tuguni sogo mole ibi na ko ko shedi wa na ko ko jegedi wa amana miri fen fera o mole be puyi ka bo kulukuru ina abo o fene dun ka kono fa na yo kono fa ale ka bijoni te ka be kele jigi ka be ta kele ke kana ka be ta a préparer kana negeta mine fo ita mine abeka nunu mashibani chugo ina tanno atola ni bara indila fa iza aqul yawmi ay khata mada min umri 1000 shahrin atola ni bara nda bagan barake ka keleke ta foka ta si kalu bakilima chain tola ni bara la atola bara na ka to bara ina mun jarabi bina soro kalu bakile ne emo cha don wa hiya salasa wa samanuuna sanatun wa 4 ashhurin o kanga be sam bishiki kalo bakele mebe san bishiki ani san saba ani kalo nani nema donc ayeni ndike abeni jihadina ninga plasi anaka joro eki mirala abeka effort mun furni kasaka alaka dine bara fa ajazdal kufaru an radihi abe kafiru kele jogo belabu faka fuka sigi kana alama ya fam jain tulula faqalu akela ko muso doku meche embulu imra'atin wa hiya kafiratun muso doku babulu ko kafiri muso yi kafirun nana kana muso ni nege ko be wari chaman dama ko muso yi nga che faka ya famu muso ko aya famu faqalat ana la adri ala qatl kodi kale ti se ka che faka fiu muso ko ko che doni min bala ni bonya min bala ale ti se ka che faka u kamana gwana kafirula ni yoro ina kisa do chamane binno ni yoro ina amesira faraka ambala ka uladi kosebe wara akullu azimuna azimatun ni ye cheba o cheba do golo sanfe abola muso bado dela ne muso usona wallahi jiye be lafiya mali tere jiye de be lafiya mene muso bana wallahi mpogo be du wallahi ana fa an shi so kono na fati wa o muso ru yere be kila kata abone fene la gelemanta parce que ne guerre kela muso do di deme ta faka walma muso do di chebe ta faka ami min fo ya amba wa ay sabali aka munyo ne muso sona ka sabali manyuma chama ne be bangi sigatala nanwa me doni kono wallahi ate kun shukono sigatala muso ya ko badi de ye kira ko me abola muso do de la sigatala ye maba ko me abola muso do de la sigatala me ibe zo tienen kela bingali kela ma fagala ya famu danga di jene akela jugu akla bela jene bola muso do de la parti aklu bali nyina alafe ambao kanya ya famu di kami ba nyema di tonfle ne muso ya fa bu a che bunya wallahi adu me ke do di adu me usenda sina nola ka to kwako wa muso be mine fenda man ba no fe to ko ni nata na fuluko ani kala bashi bayde beko kaka ke fen anga na sengeme anga fen so sigatala wallahi bara ibe do dajugu chama ni fe muso ka arabanu anu ka alamsanu anu ka sibirinu achala de ne mafonga mai me ijija e ba war soro chukumina e ka soro jele yaka iki yere sutura iki che sutura parce que ba wati dila ala ko famia nyuma ndama amen ne muso nyana abela jele menya ne muso tiena kaba abela jele mechi ala kan sababa be we muso inegani wari we wari min dama ama sonfiu ako kale tisaka che faka uklala kana munge ka wari chama wari dama uya fayana ko ka amina jurudi dima insha Allah we ka seki iche mine no ko ye ka dama o istanu be mana o ko istanu min dama folo o ko dogala ona na chama faroka ka me jurudi ma ako bonna na ayi ni sara na samba mine chokodi ako sufe na sono gola ka siri doro ne e ya siri on mana na manga baraka chokom na on yere bodo na on na doro on ba atakatana ya amta faka wana hanu qatluhu ama faka we muso ye che bulu flasiri ka sen flasiri che wula ka bosono kola ako ko man shaddani ko jonni gele yake ne ka jonni ne siri fashaddatuhu almar'atu fi nawmihi amuso ya siri ka tola awula ka bosono kola kuma mina wa qala man shaddani ako ko jonni ne siri
فقالت مسوكو أنا شدتك ندي إسري لأجربك نيسري بورك نبي إجربي قال جي نو يسر من فليلا نبيلا نفعنا بيلا إدي تشوكا تشي جرو إبكا كافرو فقطا إبكا نجادين إبكا نمشيبين ومن على جي نو يسر فعنا دي بيلا نفعنا تيلا musoko ko ayada bo jarabe kama ina kaida huna azim musoko fere fanga ka bonko jugu donc muso ni fere ne ka jabi o kele yoro mina fa ajazaba al yadahu faqata o kele cheya la maka fanga min bala juru min bala betigala ka bwala faqata al khabli juru betigala ka bwala summa jaa al kufaru bi silsilatin o ko fele kafiru kala kana ni jolokodi fa shaddatuhu al mar'atu we joloko dama ko ni fanga bala ko ka se ka fentike ne fanga de bi chela ka juruti ka te joloko tike we joloko dama che muso maminge muso ye joloko sira bolo flala ka se flasre ka to sonokola awulla ka bo sonokola kuma mina ako man shabdani ako jonde nesri fakalat musoko ana shaddatuka ne de isri li ujaribuka nyake purge ki jarabe ki laje ne che ne fanga bila alibi ka sika joloko fenetike fa ajazaba fa jazaba yadahu faqata asilsilatu ayalla maka ka concentré ka tike ka afsirsiri joloko pela jire ya bla joloko kelenga bla summa kallati muso nana munfa anyana sisanno muso yukuma ka menfo folola ko kale ya jarabe no de muso nana kana munfa la ko ne cɛ muso de bɛ se cɛw nɛgɛ cogo la o kɛlen muso in y'a nɛgɛ sufɛ kuma ninnu na ka to ka karamɔgɔkɛ ka ala ka jɔnba in k'a munumɛnɛ ka kuma dumanw fɔ a ye a ye kuma fɔ a ye k'a sagona kow k'a ye a ko ya imraati a ko ya ne furumuso ana waliyun ni ma ne dɔn ne de ye ala teri ye mina awliya illahi kabina ala ka tiribaw la wallahi ta'ala ala min n'a ka se kɔrɔtalen don la yaghlibu alayya shay'an min umri dunya ila hadha al-shi'r ko foyi tɛ se ka ne minɛ diɲɛ kɔnɔ fɔ n'a bɔra nin si na o ye si jumɛn e bɛna dɔn sisan k'a fɔ ko cɛ in ko ala ka sufi kun don ko cɛ ŋana don kana lahu shi'run tawilun ko si dɔw kun b'a kunkolo la si minnu ka jan i y'a faamu o si ninnu u b'o olu de wele kuma min na fa sama y'i to imra'atuhu muso in ye o kumakan min fɔlɔ yanni an ka se si ninnu ma si kunsigi tɔgɔ de ye ko tulukala dɔw de tun bɛ cɛ kunkolo la muso kelen ka a mɛn a ye nin kuma fɔ a ye kuma min na muso nisɔndiyara a taara ka taa fɛn fɔ kafiruw ye ko sisan kɔni ko cɛ in k'a minɛ cogo sɔrɔ la an kun ma dɛsɛ a la a sisan kɔni k'a minɛ cogo sɔrɔ la u ko k'a minɛ cogo sɔrɔ la u ye sanu baden wɛrɛ da a ma falama n'a ma kuma min na cɛ sunɔgɔ la fa ka taa zawhibahu o de ye tulukala ye tulukala dɔw de tun bɛ cɛ kunkolo la a sunɔgɔlen min kɛ sufi de tun don kunsigiw janyana ka kɛ tulukala belebelebaw ye ka jigin o tulukala ninnu fi halati in nawmi ka to sunɔgɔ la fa kanati in samaniya qat'an min shi'ri ra'asuhu wa kulluha yajuru ala al-ardi ko kunsigi ninnu kun ka jan kunsigi tulukala den 8 de tun bɛ cɛ in kunkolo la a bɛ taama n'a taamana ka bɔ a bɛ se ka taa fo nin kɛrɛfɛ la ka sɔrɔ kunsigi bɛ ka fofo a kɔfɛ sufi de kun don kunsigi janyana a mago t'a kunsigi la a bɛ ka ala ɲini kunsigi janyana fo k'o mɔrɔtɔ ka kɛ tulukala 8 ye o tulukala 8 n'a taamala o bɛ kurunto a nɔfɛ ka tulukala ninnu to kuruntola a nɔfɛ muso ye 4 tigɛ k'o kɛ k'a sen 2 siri a y'a fɔ a ɲɛna ko ni muso foyi tɛ ne siri ni ne yɛrɛ kunsigi tɛ k'a to sunɔgɔ la cɛ y'a ka gindo feere a ma n'a firili ma i man ka bɔrɔtɔ muso mago bɛ wari de la muso in ye tulukala 8 tigɛ ka 4 kɛ k'a sen 2 siri ka 4 kɛ k'a bolo 2 siri cɛ wulila min kɛ cɛ y'a ɲininka a ko man shabdani ko jɔn ye ne siri a muso ko ne de y'i siri a ko k'i ye n siri mun na ko n y'a kɛ pour que k'i jarabi ko k'i lajɛ de i y'a faamu o kɛlen min kɛ cɛ y'a lamaga k'a lamaga cɛ ma se ka juru in tigɛ a ye kafiru wele o y'a sɔrɔ kafiru dɛnnen bɛ so kɔfɛ a y'u wele k'u ka na ko se kɛla cɛ la sisan o kɛlen min kɛ kafiru bolila ka don so kɔnɔ o nana cɛ sirilen ta ka taa n'a ye u ka mɔgɔ faga gende kan
o mɔgɔ faga ginen kan so belebele de kun b'u bolo piyew b'a la u taara cɛ siri o piyew la cɛ sirilen piye in na u ko k'an bɛ mun k'a la nin ye san 80 kɛ a bɛ k'an mɔkɛw faga a bɛ k'an faw faga a bɛ k'an bɔnnaw faga an bɛ mun kɛ nin na sisan nin ni mun ka kan u ko k'an kana faga dɛ an bɛ fɛti dɔ de organiser nin kama u ye wele bila u ka sous-région bɛɛ lajɛlen ma maa ma n'o bɛ kafiriya kɔnɔ bɛɛ k'i labɛn ka na an bɛna fɛti ba dɔ kɛ u ye misiw faga ka nangarabaw wele dɔnkɛlaw min ne gulɔ min ka d'u ye o don su gulɔ min na ni jɛnɛya ka di min ye o ye jɛnɛya kɛ u b'u to dɔn na u sulen falen dɔ bɛ wuli dɔrɔn ka na ko karisa e de ma ne fa faga tan o bɛ muru kɛ k'a sirilen to la k'a kulo kelen tigɛ ka bɔ a la o bɛ cɛ kulo kelen tigɛ dɔwɛrɛ fɛnɛ b'i pan o sulen b'a ka maramana ko kɛ o bɛ na o bɛ cɛ kulo kelen tigɛ u y'o to la k'a ɲɛ dɔ bɛ na o bɛ na bandigi ta e de ma ne fa faga i ye nin kɛ n fa la a ɲɛ jɔlen o b'a bandigi turu a ɲɛ la k'a ɲɛ fila ci k'a kulo fila tigɛ k'a dabolow tigɛ ka cɛ masiba la min n'a tɛ se ka lakali cɛ tol'o la donc cɛ ka dugumɛnɛ ta a sɔn a kinfɛn sɔn bila k'a b'a kuranna la cɛ ka laada o kun ye sufɛ ala wele su kola min kɛ ala mago b'a ka cɛw la sufɛla la su kɛlen min kɛ ala kumala cɛ fɛ ne wahayu ye kumakan bɔra ko ne ka jɔnkɛ e mago bɛ mun de la sisan parce que yanni su ka ko su kola min kɛ ala ye u bɛɛ jarabi fɔlɔ k'u bɛɛ sɔnɔgɔ u bɛɛ sɔnɔgɔla ka da so in kɔnɔ piye baw b'a la u sɔnɔgɔla ka da so kɔnɔ u dalen min kɛ dumuniw na u kɔnɔkolow falen n'u ka manamanako la u sulenw u sɔnɔgɔla ala ye cɛ ɲininka k'a bɛ a mago bɛ mun de la i y'a faamu ala y'o de fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ko sufɛ ko maa minnu bɛ wuli ka nafilaw caman kɛ k'a dɔ la ko fɔ ala bɛna taa ka taa u lawuli lahara jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min n'a kɔrɔtalen don fɔlɔ ala kira de ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'an ni sababa bɛn nin ye ko belebeleba de an b'a fɔ sayidu ye k'a k'a bisimila alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barika da o kɛlen min kɛ a ko ala ma ko ne mago bɛ min na ala i ka fanga ba diyan i ka barikaba donna n'i ye fanga jɛ i ka n sunbow sigi ma n'i y'o sigi ma wallahi i ka ne se ninnu na ala ye cɛ ka fanga d'a ma fanga min n'a bonyana kojugu a y'a lamaga o la senw o seginna a ma bolo seginna a ma ɲɛ seginna a ma ala wele bɛ nin bɛɛ lajɛlen de se mɔgɔ ma n'i ma ala wele dɔrɔn i bɛ sitanɛ wele nin tɛ kabako ye ala ye kabako camanw de kɛ fɔlɔ jɔnw na mɔgɔw salen isa yɛrɛ tun bɛ su la wuli nabila isa a tun bɛ namara k'a la wuli i y'a faamu a bɛ bɔbɔ ko ka da di o ma kabako caman isaw y'o caman kɛ o kɛlen min kɛ ala ye cɛ in k'a fa a senbɔ bɛ segin a ma a y'a lamaga a kɛlen k'a lamaga a ye so in bɛɛ kari ka bin o kan muso yɛrɛ tun b'o cɛla yen nɔ muso fɛnɛ tola a la muso tola a la a nisɔndiyara a wulila o la o baara de kɔfɛ cɛ wulilen o la a wulila tuguni ala barikada kɔsɔn sisan a bɛna mun kɛ ne nin dɔw kɛla na anw ye ala wele hɛrɛ la ne ala y'a ka hɛrɛ d'an ma an bɛ tila ka taa o falen ala kotaw la tuguni n'i ye ala wele ko ala k'a to i den ka pase n'i den pase la kana taa sara ni ko wɛrɛ ye dɛ i jija cogoya bɛɛ lajɛlen na i ka ala barikada i ka dɔnnibaa dɔw wele u ka dugawu k'i den kalan tɔw ka se ka sabati ka ko ɲɛ a bolo muhammadun rasulullahi ko ni maa min ye nin kumakan in fɔ ka bɛn lailatul qadri su ma siɲɛ 3 k'a fɔlɔfɔlɔ i ye fɔlɔfɔlɔ min fɔ alahu taala b'o kɛ k'i jurumu yafa a filanan alahu taala bɛ o kɛ k'i kisi ka bɔ jahanama ma Allahu akbar a sabanan alahu taala b'o kɛ i ye aljini kɔnɔdon ye an bɛ ala deli ya rabi ala ka yafa an jurumu ma an bɛ ala deli ya rabi ala k'an kisi jahanama ma an bɛ ala deli ya rabi ala ka aljini nɔgɔya ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kalo min na ko sun kalo munna alahu taala ye sun kalo wajibiya nin kan munna k'a fɔ k'an ka kalo kelen an k'o ta kalo 12 kɔnɔna na an k'o kɛ sun ye bɛɛ ka sun fantan ni faama bɛɛ lajɛlen ka sun ka kɔngɔ ni minɔgɔ nɛnɛ mun de la ala y'o wajibiya nin kan ni ala sɔnna n'an y'an tulo majɔ an bɛ bɔ ni faamuya ye ni ala sɔnna alahu taala y'a wajibiya nin kan tuma min na alahu taala y'i to a ka dani na dani nana se hakili ma
hada maden hakili namu Allah ta'ala ya hakili da aha ka hakili bla aha ako hakili ma namu man anta aha wa man ana Allahu akbar hakili hakili join aha nere ala join ah hakili kanto alama namu ako ala aha ede masabai aha masami ni dantaka masala namu masami ni damne don tala aha walla bando refene tala Allahu akbar hakili Allah ta'ala majamu aha majamu kana namu min jara ala ere Allahu akbar majamunga kadi hada madembe aha majamuga jara alai namu alai kanto hakili ma ko aha hakili namu ma khalaqtu khalqan a'azzu minka aha akonet ma dan fen fo dan fen minga bone hakili Allahu akbar iyem boya aha fena yi boya namu wantina dan fen dan minga boni Allahu akbar ni ma fili dan fen te minga boni hakili Allahu ni fen fe du gulu kampi aha abe hakili man do ka bare che amara deliya rabbi ala ka hakili man dama amin hakili nyo boya soro muna aha ayo boya soro de ah ko parce que kaye masase ki alama namu kaka jonya ira alala aha Allah ta'ala ko hakilima namu aku ne Allah ta'ala foye aha aku hakili ere join namu hakili ko alama aha aku ne ka jon la fulene ah jon de sebato namu jon min te se foyi la fangata la fereta bolo foyi ti atse foyi la hate ujara alai namu aya ka jonya ira aha Allah ta'ala ko hakilima namu aku nyi bonya aha e ka ta kerefe che ay ninda aha wati mina hada madeni namu tumam na Allah ta'ala ay ninda aha aku nima ah aku ni e join namu ne join aha ningo alama ah ako ala ah ah nere ne ah o te jabi nyumai ah ni ne kafali namu ni yadali aha ni jamani namu Allah ta'ala kama o kebene jabi tanewa ah ako ala nere ne namu Allah ta'ala ya Allah jaba aha kitabu tiki ko ah ko Allah ta'ala ya bla jahannama la ah sankeme aha abika Allah jaba ni namu sankeme dafali aha Allah ta'ala ya ni labo namu ako nima aha join nere join ah ningo alama ala aha nere ne ah Allah ta'ala kama ko la jaba minin tunya daiga namu o matigila ah Allah ta'ala ya bla jahannama kono tuguni aha sankeme namu abika Allah jaba ah sankeme dafali namu Allah ta'ala ya labo aha ako nima namu join ne join ah ningo alama ala nere ne ah Allah ta'ala ko sama do ma ke chukumi Allah ta'ala ni mine namu aya bla jahannama kono jahannama minye kongo jahannama ye ani minogo jahannama Allahu akbar Allah ta'ala bla kono aha ka sankeme ge che sankeme dafali aha abora sansa Allah fuli namu kongo bala minogo bala aha ina fo kile ka fari chukumina aha bi walma ka damne sungolo damne kana kile bora chukumina aha ni guntara mogo mi fo sungolo damne namu aga sogon nana aha 14h wati namu iga mago salamu alaikum aha wa alaikum salam la minato ah ba abke bara ide che wa soro minogo be bela kongo be bela bete sile lo sa kile koro che donc ni bora aha Allah fuli ah Allah ta'ala kama ni join aha ne re join namu ay kolo koro ta ka Allah ta'ala la jiba fam chugumina namu ako ala ah ide masayi aha masami ngabon aha ide masayi namu masami ni damne ta ka masayala aha ide masayi masami ni laban ta ka masayala che donc Allah ta'ala tanu kan chamana aha ko jara alai che Allah ta'ala kama ko ere join sa ah ako ala neti fuyi aha funni la fuli ah kongoto minogoto seta yi dabalita yi che a se foyi la aha ni Allah ta'ala te namu donc Allah ta'ala ya don sisan aha ka nim blate namu o mai nima aha donc ako nya wajibiya bela jelenka aha sun kalo aha mobla kalo tan fila kɔnɔna na ina Allah ta'ala Qur'an kɔnɔ cogo min na namu ako ale sangolon dugukolo dan waati min na ye kalo kɛ kalo tan ani fila ye aha o de bɛ ba san kelen ma namu donc o kalo tan ni fila kɔnɔna na a ye kalo kelen bɔ namu k'o kɛ sun ye aha silamɛ bɛɛ lajɛlen kan maa o maa ko la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi ko yaasa aha faama min namu n'a tɛ minɔgɔ dɔn a tɛ kɔngɔ dɔn aha kalo kelen mana na namu a k'a yɛrɛ jɛ ji la ale ala kama aha a k'a yɛrɛ jɛ ji la namu ani dumuni na aha ale Allahu ta'ala kama yaasa a ka kɔngɔ dɔn aha a ka kɔngɔ juguya dɔn aha n'a fana ye fantan ye don min na delili la ko kɔngɔ b'a la aha ale b'a dɔn ko kɔngɔ bɛ min kɛ hadamaden na aha donc a b'a jija k'a ɲɛsin o fantan in ma k'o dɛmɛ Allahu akbar Allahu ta'ala y'a di ala kɛra mantow ma namu k'a di ala kɛra ma aha ko ala kɛra a di mantow ma namu n y'a kɛ kado ye mantow ye Allahu a akbar dili ala kɛra ma sallallahu alaihi wa sallam naam ala kɛra nisɔndiyara aha ala kɛra nisɔndiyali namu
Allah Ta'ala barkada akelen ala barkada Allah Ta'ala kama ama bande Muhammadu o kalo kelen nye su kelen ka kono mo ke kado ni ala kirai iga di manto ma tuguni su kelen peu no di manto ma i manto munu no be nale ni jurumuto do i manto munu me nale no ka juguma ni ka chanu ka nyumai i manto munu me nale no shi ere mancha Allahu akbar don nye kalo kelen nye su kelen boala ko di manto ma ya sa o shu yubu jija batola Allah Ta'ala Allahu akbar no ye chogo flaseli o shin kono ne Allah Ta'ala ba ke na fo o joko fla ba ke na fo samba kili o baraji modinti Muhammadu mantroma Muhammadu bulakama Allahu akbar donc o de dira ala kirama ala kira fene ko sallallahu alaihi wasallam akunna mo nyini sungalo konnana kanga nyini mugani kelen kono anga nyini mugani saba kono anga nyini mugani duru kono anga nyini mugani wolon fla kono anga nyini mugani kononton kono Allahu akbar ni mami benama kalo kele o konnana lailatul qadri shu ni mami benama ko ka fiye ka be komi e Allah Ta'ala bato ibe ga ji jogo fla min seri abe komi e jogo fla seri kalo bakele kono don baka ko kalo baroki to kalo bakele ko rebe be san bishegi ani san saba ani kalo ngalima bishu na e ala tanu bay ambe folike alay parce que ni shui ama do soroya ayon mun soroya no o yanga kuna jai ambe duwa ke ala ka ni shui nyogo ni shu barka mangira ambela jelena no boray mbe mfane mbafo mbe mbamsofo asigle mekene kaya kanga tondo mbefo kanche fo kusebe parce que ale de sona nensira kana yanno ambe duwa ke ala ka ni shu nyogo na shi baden yira ambela jelena ala ka silamaya jidi mbe folike anga zavia mroye anga seko olube anno mbe folikuye seko Seydou Diallo ane seko Elhaji Amidou Koulibaly mbafo mbanga seko Elhaji Amidou Koulibaly nolu de nana bi nu sona kana anga shunya na mayambulo donc mbu bela jelenfo ala ka silamaya tanye ala ka anga groupe anga jekuli ala ka tanye ala ka sinsi ne be bokmala me yafa delike jama fe wa assalamu alaikum ambi ala deli ala ka ni nywana kene sanuma sigi anga jega nyona chama ke nyon fe anga sigida la ambi association fu ukani wala nyuma doina ana hakli nyuma angon bien demena islamia do ambe bien islamia de kama ala ka anfatu islamia kan we do krengene ambi alsa do ke anga jamana bi chugumna bi le kadri bi do mi na ke bi ala ka ato anga jamana ka sega kishi jamana ka sega lafia kelemi ni balombe jamana ngono ala ka to bi do ka to beka wuli ka banguna vraiment neta e fuli dron et puis anga mogo fen bana fen tanaya bi mali kola ala ka hino bela jelena ala ka nanga islam shu bela jelena ala ka men nyona chamandima e ko tubu ngasoro rasul ma ala ka to san chama anga sigini kenenga lailatul qadr su ala ka odo ambela jelen garsala ka ya feke tabawi ala ka fatu islamaya kan hakato boka sallallahu ne anga groupe présent no anga islamaya to golfo kon nala no negini vraiment ne se walendo atete meninga anye mo ngini ka aynu ka bo bebora ambe furi bla bela ala kani kene yon chama irana. Je suis la vice-présidente de l'association musulmane du Golfe. Aywa ambi boka foli se bela jelema ala ye ngine jira awna chogo mina kanani kene san mambay ka nyana maya ya rabbi samre ala ka o fene noya ye ambi boka foli ke ka sigida chene amusofo bulukono ni denkele oti beleta ka président na ka jama fo ka bela jelen fo association chene muso demse na mokoroba ka befu mashallah ka alimami fo Mohamed Diko ala ka mali basigi ka fitna bo mali kono ya rabbi ka hera do jamana in kono silamiya mi ni anga association atabolo ye ka jama de fara nyogonga
ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan an ka se k'an se kɛ min kɛra base ye min kɛra 16 ye barama b'o la n'a ye dɛmɛ sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an fɛnɛ bɛ mɔgɔw ma dɛmɛ ka sigida dɛmɛ ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka misiri dɛmɛ mashallah ambulance ko o bɛɛ b'an kɔnɔ donna nataw la corbillard ko nin bɛɛ lajɛlen b'an kɔnɔ kalansow k'olu dayɛlɛ mashallah nin bɛɛ b'an kɔnɔ ni ala y'a se di an ma donna nataw la yarabi an bɛ fɛ ka fɛn caman kɛ min bɛ silamɛya dɛmɛ vraiment min bɛ sankɔrɔta di silamɛya ma an bɛ fɛ k'o kɛ donc an bɛ Sirifula TV fo ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fo n'o ye Serifu Usman Madani Aidara ye an bɛ foli se a ma. Alhamdulillah an baden tɛbɛ Sirifula lajɛbaw an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye cogo min kɔrɔfɔ daminɛ nin tun y'an ye san 2019 mɛ kalo la Bamakɔ golfu la u ka Layilatul Kadiri o su ɲɛnamayali kɛnɛ kan kɛnɛ min labɛnna golfu alisilamɛw fɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kulu ye ka se ka Allahu Taala ka donbaw ɲɛnamaya an b'a deli Allahu subhanahu wa taala fɛ ni ɲɔgɔnna caman Ala k'aw yira an na k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila hangalondi sega tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala ka chiedeme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya